Ani nyankuma ka ko dimanche politique la mais aw sɛgɛnbali ɲinɛnbaliw aw ka télévision ɲɛfɛ bi an ka babu bɛna boli min kan o ye fɛn saba ye wa an ni maaba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi waati in na an bɛna ale fana ɲininka o waati in kɔnɔna na mais ni min fɔ an ɲɛna jamana ni a bɛ bolo min kan taabolo ɲuman don sabu camancɛ fanga a bɛ ka cɛsiri kosɛbɛ a ye fɛn o fɛn fɔ depuis a daminɛna fo ka n'a bila bi la a bɛ ka bɛɛ lasabati. Donc on va vous dire les autorités de la transition, ils sont toujours derrière la loi. C'est-à-dire que nous faut d'amener la fougue à Blabila, ou à Bewalia. On a dit Babou avec tel Savaka. Tel follow, oui, on a projet de constitution, nous et Malibu de Sebe, nous au semaine là-bas, à Taradi, à Simi-Goutama, nous et Tamatefe, Niemaye. Flana, oui, Emmanuel Macron, nous et Francis Président et ale tamamu damne farafina kɔnɔna na an ka thème sabanan o kɔni o ka juguna bɛɛ sabu n'i y'a jateminɛ depuis lawale la fo kana bila bi la an bɛ kɛlɛ kɛla mun na o kɛlɛ n'o ye racisme kɛlɛ ye o bɛ ka kun bɔ halisa 21e siècle la o tɛ ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ da o bɛ ka bɔ président de da o président o ye kɔrɔnfɛ président ye n'an b'a f'o ma ko arabu jamana président n'o ye Tunisie président ye. A ye kuma fɔ kuma min tɛ bɛn a ye kuma fɔ kuma min bɛ farafinna bɛɛ ɲɛni a ye kuma fɔ kuma min ni a ka bɛ ka futinɛ don jamana ninnu kɔnɔna na mais mun yɛrɛ ye anw dabali ban fo kana bila bi la an ma Tunisiens yɛrɛ mankan mɛn o kɔnɔna na an ka babu kɛnɛ ne kelen tɛna kɛ bi ni jɛɲɔgɔnw ɲɔgɔn fɛ n'o Umar ye Umar i ɲankuma tɔgɔ sinna alhamdulillah o bɛɛ ka kɛnɛ. Umar tɛmɛnen kɔfɛ n y'a fɔ ɲɛna n ko belebele dɔ b'an bolo n'o ye monsieur Jawara Seydou Di Martin ale ye dɔnnen de kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na sabu a ye mouvement caman kɛ wa mouvement n'a y'a kɛ fo ka n'a bila bi la wasa sɔrɔla kɔnɔna na fo ka na o bange bi a ye parti dɔ créer parti min a lajabala ye Bamako ye parti min ale yɛrɛ de y'a président ye Umar ne ko ne Jawara fu Jawara i ɲankuma a diyara n ye kosɛbɛ i ka na kɛnɛ in kan. A diyara n yɛrɛ ka aw ye bi pour que an ka baro kɛ i ye hakilina damadɔ minnu fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka hakilinata di kow kan maliyɛnw ka faamuya sɔrɔ a la awɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ olu ka faamuya sɔrɔ a la awɔ k'a dɔn k'a fɔ NFTV bɛɛ lajɛlen b'a ka cɛsiri don jamana ko in na kosɛbɛ donc ni aw tora k'an wele o b'a to an fana bɛ dɔn a b'a to an fana b'an ka hakilinata minnu fɔ a bɛ na ni basigi ni hakilisigi ye jamana kɔnɔ ala k'o sabati o kɔnɔna la n b'aw yɛrɛ fo foli diyara n ye a diyara n ye kosɛbɛ Umar ko Siri Jawara a ye parti dɔ créer parti nin an b'a f'o ma ko parti lumière pour l'Afrique Umar parti caman créer la dɛ mais Jawara kɛ ale y'a sinsin yelen kan mun de nana n'o ye monsieur Jawara. Merci i ka ɲininkali in na parti lumière pour l'Afrique parce que an ka parti tɛ lumière tout court ye Afrique farafinna pourquoi an ko parti lumière pour l'Afrique an y'a kɔlɔsi k'a fɔ farafinna jamana ninnu degun dɔ b'an kan parce que ni anw lajɛ anw caman de colonisera kosɛbɛ an marala de bon mara in tɛ ka ban bon donc an bɛ se ka mun hakilina nati pour que mara in ka wuli ka bɔ yen n'o ye tubabu mara ye o de kun kɔnɔna la an ye parti lumière pour l'Afrique créé ka kɛ yelen ka ɲɛsin farafinna bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ aujourd'hui farafinw u caman bɛ yen nɔ i ma ye u fiertélen don an ka président na n'o ye Assimi ye n'Assimi bɔra mɔgɔw b'a fɔ ko a ko nin ye Afrique tɛtiba dɔ ye parce que a bɔra a yɛrɛ kɛwale fɛ a bɛ k'o tigɛ bon donc
Oui, parti lumière de vision qu'elle est. Parce que lorsqu'on a créé le parti en 2013, on a mis opposition de Keflo. On s'en trouve de opposition. C'était pour apprendre. Voilà, c'était pour apprendre. Bon, on a s'en trouve au Bana, entre la majorité là. On voulait faire 5 ans encore pour apprendre et comprendre. Parce qu'en politique, il sera de la politique sera fait. Parce que la politique donc. On a tout le monde qui est escalier. Ni grina y est bien avec ta killing les filles à clan. Donc on a s'en demandé au régime bina. Maintenant, à idéologie on est mis sur le sujet. C'est-à-dire. Merci. Donc on a même parti créé 2013 a créé 4 de concert de cercle. Ok. Nous sommes tombés dans nous ou dégoûtés tombeau. Nous travaillons présent comme à fois nous c'est que na un retour là avec ta nous nous gérera la partie lumière lancement follow que 4. Ça veut dire c'est une idéologie militaire, c'est une idéologie vraiment nationaliste et patriotique. Donc on met idée mon kono oui jamana mu jamana ka here o ka jamana dun tay jamana mu faso denmoya culture ka ke jamana duna ani an ka dugukolo bɛ kɛ an ta ye cogo di bon an ka kɛlɛw de o de y'a to n'i y'a lajɛ ni anw ni maintenant mɔgɔ minnu bɛ bi n'olu ye fanga yɛlɛma kɛ an n'olu ka vision bɛɛ ye kelen ye parce que olu ye kuma 2 fo 3 o n'anw bɛɛ ye de kelen fɔlɔ o ye souveraineté bon ko caman bɛ yen nɔ u ye souveraineté fɔ mais u t'a dɔn souveraineté ye mun ye souveraineté fɛn 4 3 voilà fɛn sigiyɔrɔma 3 4 de don souveraineté parce que n'i y'a ye président ka kuma lamɛn ani transition bɛɛ lajɛlen ko souveraineté ani choix de partenaire bon ani jamanadenw ka intérêt u y'o 3 de fɔ k'u b'u kɛlɛ de la o de dun fɛnɛ n'o tɛ jamana tɛ souveraineté indépendance dilen anw ma maintenant Modibo Keyita ninnu nana ka marifa san pour que se ka souveraineté protéger n'o ye dugukolo ye tubabuw nana ka na don an na ka coup d'état kɛ dɔrɔn ka fanga bin maintenant fanga binnen u sɔrɔla sisan ka na n'u yɛrɛ sagonamɔgɔw ye n'o kɛra Musa ye maintenant Modibo tun ye armée min dilan Musa ninnu bɔra o armée de kɔnɔ maintenant mɔgɔ min bɛ se ka jamana jɔnjɔnw ta ka jɔ kɛlɛ kɔrɔ olu dama karila ɲɔgɔn na n'o ye Jekoro ni Kisuma ni Musa ninnu ye olu tun bɛ se ka jamana yɛrɛ territoire kɛ jamana ta ye sinon Algérie tun bɛ siran Mali ɲɛ en son temps o donc u sera k'olu kɔ don ɲɔgɔn ma n'o kɛra armée commencera ka parce qu'il y a pas de repère voilà une armée où il y a pas de repère armée bɛ bin quoi donc ninnu de y'o ye sisan k'a fɔ bon faut que la souveraineté segin an yɛrɛ ma souveraineté bɛ taa fɛn 3 la fo 4 souveraineté monétaire bɛ yen souveraineté o ye nafoloko ye nafolo tun b'an bolo u y'o minɛ an na tubabuw y'o minɛ an na parce que n'o tun b'an bolo an tun bɛ kɛ libre an tun bɛ lafiya u y'o tigɛ ka bɔ yen maintenant souveraineté sécuritaire n'o ye militaire ye voilà u ye kɛlɛkɛminɛnw détruire parce que miji ni fɛn tun b'an bolo o waati ninnu bon u y'o kɛlɛkɛminɛnw détruire bon souveraineté maintenant territoriale n'o ye dugukolo ye u nana ka rebelle yɛrɛ k'an ka dugukolo kan bon donc sɔrɔ bɛ dugu jukɔrɔ mais rebelle b'a sanfɛ maga tɛ se ka k'a la bon donc ninnu de ko sisan k'u k'o de pousser ka bɔ yen bon pour que k'o pousser ka bɔ yen maintenant il faut que armement de ka san bon kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ ka san nous adhérons directement dans ça parce que ni minɛn tɛ an tɛ se ka bɔ barisa n'i y'a mɛn faransi bɛna k'a b'an protéger minɛn de b'a bolo sinon mɔgɔw don an fana ye mɔgɔ de américains bɛ na MINUSMA ni ONU bɛ na minɛn de b'u bolo ko mɔgɔ an mɔgɔ fɛn b'an jɛ o ye minɛn de ye c'est pourquoi kɛlɛ daminɛ la 2012 a fɔra ko minɛn de b'an jɛ ko sinon k'an yɛrɛ bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ u y'u ban ka minɛn d'an ma parce que olu yɛrɛ de ye rebelle ye donc o kɛlɛ min n'o bɛ senna bi o de ye parti lumière ka idéologie kɛlɛ maintenant ça c'est un système militaire maintenant jamana n'i kɛra président e de fɔlɔ chef militaire ye parce que jamanadenw ka protection b'e de bolo même pour que défense ka taa kɛlɛ kɛ stratégie militaire n'a sera niveau dɔ ma président da bɛ don a la c'est pourquoi ni États-Unis lajɛ opération gɛlɛn o gɛlɛn bɛ yen ni armée b'a kɛ i b'a sɔrɔ président yɛrɛ b'a assister bon o de y'a to u b'a fɔ k'u ka militaire formation kɛ u b'a fɔ président ka formation militaire kɛ o bɛɛ tun ye de pour que ko dɔw bɛ yen nɔ président yɛrɛ ka se k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ ye mun ye jamana yɛrɛ taabolo ye mun ye bon an bɛ ka taa n'u siraw dɔn tel que fonctionnaire minnu bɛ ka na bi ka formation militaire kɛ c'est très important a ka ɲi donc o hukumu kɔnɔna na hali aw yɛrɛ aw parti politique ninnu aw ɲɛmaa ninnu ala ma na taa formation kɛ dɔɔnin c'est très important donc Umar kumalatigɛ tɛ a ka kuma dɔ dilan a y'a ka interview dɔ la a y'a fɔ ko chaque région sera un pôle de développement économique c'est-à-dire que ale kɔni ale taara yɔrɔ jan dɛ ale ka hakilina ye parti lumière ninnu u taara yɔrɔ jan u ko ko ale Misi Jawara ko
région ko bɛ kɛ pôle économique kelen c'est à dire que o kɔrɔ de ko k'a daminɛ Mali kun fa kun ko ni ɲɛ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ta ou bien o de t'o ye. Ouais, bon o y'o ye. Il faut ka da fɛn dɔ de kan dɛ. Parce que chaque région sera un pôle de développement kɔrɔ de b'a la. Quand je dis chaque région sera un pôle de développement. Vous savez Mali la baara ma kɛ. Et depuis daminɛ fo ka na bila sisan foyi ma kɛ. o y'i ka ita de ye ou bien baara yɛrɛ de ma. baara yɛrɛ de ma kɛ. D'accord a fɛsɛfɛsɛ an b'o yɔrɔ faamu. Voilà. I bɛ Mali région bɛɛ yala. I tɛ région kelen sɔrɔ Mali kɔnɔ. Région kelen dɔrɔn i t'a sɔrɔ Mali kɔnɔ. Région min na i bɛ mɔgɔ 1000 sɔrɔ ka baara kɛ société dɔ la. o ye tiɲɛ. A bɛ taa min. balo dun bɛ bɔ baara de kɔnɔ. jamanadenw balo. n'i yɛrɛ kɛra jamanaden ye pour que tu sois fier. f'i ka nasɔngɔ sɔrɔ. f'i ka sara kalo la. i ka baara dɔ kɛ i bɛ nafa sɔrɔ mun na. région yala kɛ. san taara fo 19 région na. Kɛra. bon région kelen tɛ yen. k'i b'a sɔrɔ foro hectare ba 3 bɛ mɔgɔ bolo ou bien ba 2 ko min bɛ production kɛ mɔgɔ 20,000 balo mɔgɔ min bɛ se k'o baara k'o di jamanadenw. fa caman ka bɔ kɔfɛ ka na. i t'o ye. o baara la mɔgɔ 20,000 i tɛ hectare ba 2 sɔrɔ mun bɛ ka sɛnɛ olu balo kama o de ye parti numérique ka liti fɔlɔ ye. balo bɛ se ka sabati cogo di baara bɛ se ka di cogo di sira yɛrɛ tɛ yen o jamana bɛ jɔ cogo di n'i ko jamana jɔra ne b'a fɔ jamana jɔra cogo ni mɔgɔw jɔra de ye jamana jɔlen sabu ka Modibo nalen a ye usine sigi ka société d'état sigi ka sɔrɔ ka bagabaga kɛ ka na ni miliciens ye k'a fɔ ni min b'i tilen i bɛ mɛtiri la bon donc lasiran bɛ yen baara bɛ yen bon lasiran ni baara de bɛ taa mais ni mɔgɔ lasiran ni baara t'u bolo révolution de bon donc i bɛ gɛn bon sisan chaque région sera un pôle de développement. On a idéologie là. D'abord, il faut 1200 milliards de francs CFA par région. 1200 milliards à Belgique. 1200 milliards. Sur 1,240 000 km², nous avons là pour que Maldo aérose. Oh, la éducation pour la. L'éducation tout là. Développement. Développement même quand à court. Quand je dis chaque région un pôle de développement, ça veut dire que un bolo de pommes de terre ou un bolo de terre. Donc, vous êtes de quelle région? Moi les bois en Mopti. Bon, Mopti. Lui est de la région de Mopti. On lui donne 2 milliards pour la pomme de terre. À Mopti? Oui, Mopti terre. Village de Mopti, ça fait Djonjori. Ah, mais Djonjori, on donne 2 milliards pour Djonjori Dougolo avec son pomme de terre là. On met 2 milliards. Maintenant, les 19 régions, on a que 20 régions. Chaque région on donne 2 milliards uniquement pour la pomme de terre. Maintenant, 2 milliards par 20 régions, ça fait 40 milliards. C'est comme uniquement pour la pomme de terre. Déjà, le Mali a investi 40 milliards. Nous, Dougolota a échoué. Le calcul est bon. Dougolota a échoué. Au pomme de terre, on met 2 milliards encore. C'est comme si on a investi 2 milliards par 20 régions, ça fait 40 milliards. 80 milliards comme les termes malo. Bon, maintenant, nous Kaba, c'est encore la même chose. Mais si on fait 20 villages agricoles dans chaque région, financé à coût de 2 milliards, ça fait 40 milliards par région. Maintenant, 40 milliards multipliés par 20 régions, ça ne dépasse pas 1200 milliards. Okay. Donc, avec ça, l'économie va commencer à booster. Donc, maintenant, il faut que police bidrou, gendarme bidrou dans les communes. Nous avons alliés rebelles terroristes, djihadistes. Nous avons pour ceux qui ont vivre. Parce qu'il faut créer la vie au niveau de ces localités-là. La vie, quand on dit créer la vie, c'est le travail. Créer la vie, c'est la richesse. Pour notre erreur, la vie. Alors, au fond, c'est ça, Omar. On a deux babouba qu'on a partie du Nord africain. Donc, on a un thème follow, nous, projet de constitution, nous, Madame le second courant, nos propositions traduites à Simi-Gotama, nous, on a un thème follow, nous, moi, nous, madame, à la bonne, parce que, on va faire un préambule, à deux boulots, nous, fait, n'a qu'un malin toro, n'a qu'un négociation, malin, transition, ni à Kona et Naino, nous, c'est la béca. Au cours depuis 92, nous, Sarola. Donc, 92 événements, nous, ça fout. Et 93 événements, nous, ça fout. À la souveraineté du Mali, nous dit, comme Mali, pour voilà.
ka souveraineté d'a ma n'o y'an ka indépendance ye u hakili t'u olu fana na u tilala k'a fɔ tuguni k'u bɛ ouverture kɛ fédération o fana bɛ se ka kɛ anw fɛ yan donc n'i y'a jateminɛ pouvoir seegin de tun b'an fɛ yan u nana n'a ye pouvoir 7 la o fana ye yɛlɛma donnen a kɔnɔna na Sénat fana créera Sénat fana tɛna créer a kɔnɔna na donc ani an ka langue Umaru ɲininkali yɛrɛ jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Misi Jawara ma o kɔnɔna na. D'abord an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an bɛ foli di maliyɛn bɛɛ ma ni waati komi a yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na a da sera cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ma a ko o bɛ se ka kɛ exemple ye diɲɛ bɛɛ ye bon a dun fana n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛna waati min na u y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw mana min fɔ olu bɛ baara kɛ n'o de ye jamanadenw ye assise kɛ assise kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko ka yɛlɛma don constitution na a bɛ kɛ ninnu y'a kɛbagaw ye sabula ninnu ye an bɛ se k'a fɔ nin ye cɛmancɛ fanga ye sinon ni parti politique de nana ka président élection kɛra ka mɔgɔ sigi n'o k'a bɛ constitution yɛlɛma maliyɛnw yɛrɛ bɛ siran ka sabu kɛ u b'a fɔ ko u bɛna référendum kɛ ko ka dɔ fara a yɛrɛ ka mandat kan donc pour que k'o éviter hakili la ninnu y'a kɛbaga ɲuman dɔ ye o kuma maliyɛnw yɛrɛ ka laɲini don a kɔnɔna na u kumana an ka langue officielle kan n'i y'a jateminɛ kan 13 de b'an ka jamana kɔnɔ wa kan 13 ko k'a ta ba la kosɛbɛ ka français kɛ langue d'échange an ni ɲɔgɔn cɛ bon kan 13 ninnu ko n'a hakili la ko kanko in a b'aw bolo cogo di aw y'a sɔrɔ cogo di constitution yɛrɛ yɛlɛmali ko la a b'aw bolo cogo di ɲininkali yɛrɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya kanko in. n y'a ɲininkali diyara n ye vous savez kanko la nin tun y'anw yɛrɛ ka kuma de depuis a daminɛ français langue du travail de mais comme Faransi u ka kegu u ye baara caman kɛ ni keguya de mais tiɲɛ t'u bolo yɔrɔ mɔgɔ min jɔlen tɛ ni i kɛ tan dɔrɔn a bɛ boli parce que a jɔlen tɛ fɛn jɔlen kan bon donc k'a dɔn kunkolo la ko français de langue officielle ye an ka tila ka jɛ ni o ye bon bagabaga dɔ de y'o kɛ quoi ni ko dɔ de dogo anw na mais anw fana dar'o la sinon bɛɛ b'a dɔn Mali région bɛɛ kɔnɔ bi kan min bɛ fɔ kosɛbɛ o de ye bamanankan ye ka daminɛ kun fa kun bon ni dun y'a fɔ ko langue officielle o ye kan min lakodɔnnen don kan min fɔlen don ni kan bɛɛ ye o y'o de ye an bɛ baara de kɛ tubabuw ka kan na mais anw bɛ min fɔ couramment an bɛ min fɔ don o don o de ye bamanankan ye kosɛbɛ Mali région ka dɔgɔ bamanankan tɛ fɔ yɔrɔ min na donc u ye choix min kɛ cette fois-ci k'a fɔ ko langue de travail ye français u tun ka anglais fara kan n bɛ fɛ quoi parce qu'en ce moment déjà an ka idéologie la an bɛ fɛ ka bɔ français ko la kosɛbɛ. an tun ka irisi ye fana farakan kɛ. wala kun bɛ se ka kɛ kan 3 ye. irisi farakan k'a fɔ irisi. parce que n'o kɛ parce que n'an ko français don bon irisi dun y'an kanubagabaw ye bon n'an sera k'a fɔ ko irisi français ani anglais ani bamanankan o y'an ka baarakɛkanw ye. moi je crois que u bɛ faamu ka tɛmɛ hali kan ça veut dire n'i taara service la i tɛ se français la i tɛ se anglais la i tɛ se irisikan na i b'i ta fɔ bamanankan na donc an ye valeur don an ka kan na ye bon donc français kelen dɔrɔn tɛ se ka taa fɔ jusqu'à présent u ma se k'an to yen parce que u tɛ se ka ɲɛ an kɔ i bɛ kan in kɛ 4 de bon n'o kɛra o valeur ba di an ma moi je trouve que là-bas c'est bon maintenant fɛn min ye double nationalité ko ye o yɔrɔ minnu fana b'a kɔnɔ quoi u b'a kɛ n'i kɛra président i bɛ nationalité dɔ in bila parce que maliyɛn tɔgɔ de ko aventurier kɔfɛ yaalakɛla maliyɛn bɛ sigi jamana caman an bɛ furu k'an ni jamana wɛrɛw cɛ bon ni den min bɔr'o kɔnɔ o ye jamana den o ye Mali den ye. non n tɛ fɛ k'i kuma tigɛ est ce que n'a kɛra ten n'a tigi kɛra fanga ye parce que fama ye fama ye quoi n'a tigi kɛra fama ye a tɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ parce que nationalité ko in bɛ fɔ yɔrɔ min na par exemple ni i ye ko kɛ ko min man ɲi i bɛ se ka wuli ka bɔ yen a dɔw dilan i bɛ se ka ɲɛni kɛ fo ka taa se fangalataga ma bon n'a sɔrɔ yɔrɔ ma a dɔ la nationalité filanan min b'i bolo i bɛ boli ka taa o jamana kan walima o jamana b'i minɛ walasa ko kana gɛlɛya par exemple ni faransi nationalité b'i bolo sa faransɛw bɛ se k'a fɔ nin y'anw ka jamanaden maliyɛn tɛ donc a tɛ se ka fɛn k'a la bon n'a fɔra ko k'a tigi ka nationalité minɛ a la ou bien k'a fɛn est ce que a tɛ kɛ yɛrɛ dɔrɔn maliyɛn yɛrɛ dɔrɔn nationalité fila ye minnu bolo olu se ka bɔ la maliyɛn yɛrɛ dɔrɔn ka kɛ a ye. est ce que ninnu tɛ maliyɛnw ye c'est une question quoi dugumisɛnw ye bolo maliyɛnw tɛ non maliyɛnw ninnu mais fɔra ko n'i bɛ président de ɲini sisan i ka na ni nationalité maliyɛn ye i bɛ présidenter n'o de ye quoi. voilà donc halisa a ma faamu. deuxième a ma faamu
Et double nationalité. Vous pensez que Jamana Joli a une nationalité de Bola, a tout Bolo Kele. Jamana Joli a une constitution Bolo Fla. Tu m'as fait. Jamana Joli a une constitution Bolo, a une nationalité Bolo. Tu connais ta constitution Bolo. Jamana Bolo c'est bien là, vous recoupez. Non, les filles. Ben il y a vision politique, il y a idéologie de Bola là. Ne ka idéologie bɛ mulu la i b'i ta fɔ ne bɛ ta fɔ o de ka ɲi o la mɔgɔw faamuya sɔrɔ ne tɛ dɔwɛrɛ ne b'o dɔ e fɛ quoi constitution o de ye jamana kolo ye jamana kolo a jɔlan mais jamana jɔlilan o de y'a programme de société segu n'a fɔra ko vote ka kɛ président ka sigi a bɛ fɔ de bɛɛ ka n'i ka programme ye bɛɛ ka n'i ka programme ye jamanadenw ka programme de ta mais constitution de b'a fɔ i ɲɛna n'i y'an ka jamana ɲagami i bɛ jɔ jumadenw ka mugu ci la constitution de b'o fɔ ça veut dire que président fɛn fɛn n'i sigira constitution de bɛ kalan i ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn constitution i dan ye mun ye i dan ye mun ye i ka hakɛ ye mun ye i ka hakɛ ye mun ye i ka hakɛ ye mun ye n'a y'a diya an bɛ taa américain ta an b'a sigi a kunna an ka constitution un exemple an bɛ taa américain yɛrɛ ta ka na américain bilenman a bɛ n'a kɛra candidat ye n'a ka programme ka ɲi n'a bɛ se k'an ka faso bɔ an b'a sigi n'a y'a sigi an ka constitution ko i bɛna partenariat kɛ ni jamana wɛrɛ cɛ i ka tɛmɛ assemblée fɛ assemblée de b'a voter siya bɛɛ bɛ yen jamana région bɛɛ bɛ assemblée kɔnɔ donc n'u bɛɛ jɛra ni e ka o accord ye ani jamana wɛrɛ cɛ en tant que président on accepte mais n'i ye papier signé jamanadenw kɔfɛ i bɛ destituer ka tila ka 6 mois de prison et telle somme d'amende i b'o sara n'o bɛ constitution kɔnɔ jɔn bɛ taa accord signé tuguni ka sɔrɔ i ma référendum kɛ ni jamana ye constitution de bɛ se k'o baara kɛ ça veut dire constitution i bɛ se k'i ka ko bɛɛ kɛ mais constitution b'i destituer constitution bɛ se k'i don kaso la constitution bɛ se k'i bila amande sara la constitution de ye garan ye ça veut dire que constitution de kan ka labɛn ka baro i ma Sud-Afrique chaque fois o bɛ président gɛn parce que u b'a gɛn parce que jamana sariya dɔ de b'o yira ka fɔ ko président n'a fotira a b'a gɛn ka jigin o fana b'an ka constitution kɔnɔ voilà moi je crois que tout ça c'est bon ne ka min f'i ye dɔrɔn jamana kɔni jɔla ye programme de ye o kɔni problème société n'o tɛ parti politique voilà mais constitution o ye jamana kolo de ye mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ donc avec le programme on construit le pays donc o tɛ double nationalité bolo o tɛ foyi bolo o ye jamanadenw yɛrɛ ka choix ye on a pris telle personne parce qu'il a une vision il a une bonne vision pour nous donc s'il a une bonne vision pour nous an bɛ voter a ye monsieur Jawara i ye fanga ɲini n'a ye parce que yɔrɔ dɔ bɛ an y'an taw kunna e yɛrɛ ye fanga ɲini n'a ye yala komi n ye kuma daminɛ cogo min na jamanadenw y'a ɲini transition jamana ɲɛmɔgɔ ka constitution ka yɛlɛma don a la e ye fanga ɲini n'a ye bon fanga ɲinina dɔw bɛ yen a kuma in yɛrɛ tɛ se ka fɔ olu ɲɛna olu yɛrɛ t'a kuma fɛ fiyewu sabula an y'a ye tile filanin na dɔw wulilen ka jɔ a ka yɛlɛma cogoya tɛ ninnu bolo ka yɛlɛma kuma caman caman bɛ yen dɔw bɛ k'a fɔ ko ka ko yɛrɛ bila e en tant que fanga ɲinina a ko in aw y'a ye cogo di bon i y'a dɔn faransi makɔrɔ m'a fɔ don na ko mali policiers échouera une fois 40 ans voilà ale de échouera 9 ans a ye 9 ans dɔrɔn d'ale k'an bɛɛ d'a ma k'a ka gardeli dɔrɔn k'a dɛsɛra o kɛ a échouera o tɛ kelen filanan a tun bɛ tɛmɛ politicien minnu fɛ pour que ka se ka jamana déstabiliser olu ye conscience de sɔrɔ ka fɔ an t'an ka jamana déstabiliser tuguni komi o datugura sa a b'u nin a bɛ komi ni a b'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na ko ni gɔn tigɛ dɛsɛra zaban na kaba ko ni kumunen de don bon donc comme Macron dɛsɛra sisan ka position manipuler ka na n'u ye a ka niveau kɔnɔ mais a b'a fɔ sisan ko n t'a ka niveau kɔnɔ n'i t'u ka niveau i bɛ peuple sɔrɔ yen Mali kunun ani Mali bi différence bɛ yen c'est pourquoi politiciens la bɛ ka lagosi population bolo bon e bɛ se cogo la ka faransi wari minɛ ka na k'i bɛna barama di tuguni k'i bɛna tribunal di tuguni tribune di u bɛ tribune min di mɔgɔw ma musow ni fɛnw ma wa ni barama ninnu bon donc o wari ninnu don yɔrɔ tɛ yen mɔgɔ tɛna o minɛ tuguni obligatoirement tu es obligé de refuser maintenant mɔgɔ bɛ k'u ban o mun na sisan bon Macron yɛrɛ y'a ye sa wari n'i ye wari d'u ma u tɛna se ka na foyi kɛ bon sɔrɔsiw yɛrɛ sigilen don ka a bɛɛ lajɛ lupu b'u bolo wari bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka na sisan dɔrɔn a bɛ ye banque ministre finance bɛ yen wari tɔ bɛ a taara sira jumɛn fɛ donc a b'a miiri ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ donc jatew ɲagaminen don an bɛ yɔrɔ min na komi sisan minnu ko ko constitution ko ils sont contre en réalité i b'u la dɔw la sigira k'u b'a ɲɛfɔ pour qu'ils sont contre u tɛ se mais comme jamana ko don bɛɛ b'i da sago fɔ min ka di i b'o fɔ constitution falenni
n'a faleni ni jamana ka hɛrɛ de don a dun fɔra président ka kelen sɛbɛ tellement le président le gouvernement ils sont intelligents le gouvernement bɛ bi u ka kekun u ye faamuyaw sɔrɔ maintenant ça u ye fɔlɔ dɔ ko avant projet comme ça ni fɛn fɛn b'aw bolo fɛnɛw fɛnɛ b'aw la a ye fɛnɛ bɔ yanni an ka se finalité ma bon donc fɛnɛw yera kumaw yera mɔgɔw yera bon donc a bɛ kɛ sisan minnu kun kɔnɔ u y'u sama sama ka na u y'u sama sama ka na k'u don don a la hali nombre min tun fɔra dɔ farala kan tout ça pour que u bɛ ko minnu na u bɛ kɛlɛ ni fɛn minnu na pour que apaisement na ni gouvernement de transition tɛ apaisement ni rassemblement fɛ u t'o kɛ mais ils sont en train de travailler intelligemment. mais monsieur Diawara i kumana tigɛ c'est-à-dire que min yɛrɛ jara ne nin kɔnɔ na o ye cour des comptes de ye quoi parce que ni cour des comptes min jateminɛ projet de nouvelle constitution kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko wariko de don donc jamana ɲɛmaa n'a sigira nin zi a ka wariko a bɛ sɔn ka fɛsɛfɛsɛ dɛ parce que caisse noire ko nin e ko hali n'a ma dabila n'a dira ma a b'a don yɔrɔ min a bɔ yɔrɔ fɔ dɛ. bon président tɛ se ka contrôler en réalité. en réalité a tɛ se ka contrôler. c'est le chef. oui mais c'est ala bɛ dɛ cour des comptes o fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko i nommé na dɔ de y'i bila ye jamana kɔnɔ ni élection kɛra an bɛ maa kelen de ta. maintenant an bɛ mɔgɔ kelen min ta o mɔgɔ kelen ale de bɛ ministre wele ka na c'est pour que jama tɛ jamana jɔ mɔgɔ kelen de bɛ jamana jɔ parce que n'i ye président sigi sisan ale de bɛ ministre wele wa ministre foyi tɛ taa kɔfɛ directeur fɛn fɛn bɛ nommé a b'a kalama donc min ka d'a ye a b'o de kɛ n'a kɛra président ɲuman ye a bɛ dugu ɲuman d'aw ma n'a kɛra président kolon ye a bɛ dugu kolon d'aw ma donc jamana yɛrɛ jɔli bɛɛ bɛ programme ni projet ani adamaden yɛrɛ qualité. an y'o faamuya o ninnu ka cour des comptes ninnu ni fɛn fɛn min filɛ nin ye. ni bɛɛ ye. bon ni président y'a. masiri de b'i bolo quoi. masiriw don maintenant tout ça là. président ka kɛ honnête ye dɔrɔn. a banna. mais président min y'a kuma fɔ k'a bɛɛ don a la k'a accepter a ka to a la. il est honnête. ah très bien. sinon s'il n'était pas honnête. a t'a ɲini ka ninnu bɛɛ don a kɔnɔ parce que il veut que les choses changent. bon donc a vision min b'o olu la ko in kɔnɔ olu de b'a dɔn. I b'a ye faamu wa bon comme mɔgɔ nafin i tɛ se ka kuma bɛɛ kɔn k'a fɔ quand une bonne personne amène une bonne idée donc il faut l'accompagner malgré que c'est bon donc an bɛ a fɔ ko mɔgɔ de kan ka na nin kɛ alors que min y'a fɔ o de bɛ se k'a kɛ. très bien donc a faamuyana monsieur Diawara a faamuyana ni ala sɔnna donc maintenant Umar ɲaman dɔ b'i bolo yanni an ka don an ka thème filanan kɔnɔ. voilà parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ walasa président ka premier ministre bɔ yen n'i y'a kow ta k'a lajɛ assemblée tun bɛ intervenir mais fɛn in kɔnɔna na sisan nɔ an y'a ye k'a fɔ sariya kuraw taara sariya min na président bɛ se ka premier ministre bɔ a place la k'a sɔrɔ a ma assemblée dama don a la fɛn foyi ma fɛn k'a la o bɛ sariya kura in kɔnɔ aw ka e hakilina ye jumɛn ye. o ka ɲi. parce que n'o kɛra on n'a pas besoin an ka taga yɛrɛ mana majorité ya ceci ya cela. bon majorité ninnu bon en réalité majorité ko yɛrɛ man ɲi kosɛbɛ ka mɔgɔw fara fara ɲɔgɔn kan ko majorité k'a fɔ a sɔnna ou bien o ma sɔn président ni président jamanadenw bɛɛ voté. c'est l'autorité de l'État. voilà mɔgɔ bɛɛ voté e de c'est an ka destin an ka wari fɛn bɛɛ de bolo an ka denbayaw ladoncogo an yɛrɛ ka baloko sabatili o bɛɛ e de ye la république an bɛɛ de kɔfɛ. donc sisan constitution yɛlɛmali yɛlɛma don a la e y'a validé. très bien 250%. ah effectivement donc parce que jamana ko quoi président de don quoi. d'accord ani mun. donc an bɛ monsieur Diawara fo a ka nin éclaircissement in na an ka babu filanan o ye jamanakuntigi n'o ye faransi jamanakuntigi ale ye tagama min daminɛ farafinna Umar mun ye ne dabali ban fɔlɔfɔlɔ n'a bɛ na farafinna a tun na Afrique de l'Ouest la n'o ye farafinna dugana fanfɛla ye a tun bɛ na i n'a fɔ Mali ninnu ni Niger ni Sénégal ninnu a tun bɛ na yen nɔ mais sisan Macron y'i pan de peu a taara fo Afrique centrale la a y'a daminɛ yen nɔ de n t'a dɔn fɛn fɛn de b'o kɛ monsieur Diawara e hakilina ta ye jumɛn ye o kan. Macron ka visite fɔlɔfɔlɔ a tun b'a daminɛ anw de fɛ yan nɔ mais n'a fɔ ko faransi ka intérêt tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a ka intérêt bɛ fan bɛɛ mais sisan kɔni a y'i pan ka taa fo Afrique centrale de la o de kɛlen bɛ ka ne dabali ban. bon i b'a dɔn Macron filankafoya de ka d'a ye filankafoya ka di Macron cogo di a bɛ sigi don min na fanga la a ko k'ale bɛna Africains libérer k'a bɛ n'u dɛmɛ pour que bɛɛ k'i yɛrɛ ta France Afrique k'a b'o o don galama na. i y'a mɛn ou bien non mais k'i san. kuma fɔ ka don galama na c'est à dire France Afrique ka bɔ yen quoi. an ka yɛrɛ o fana b'u yɛrɛ ye. a y'a fɔ bon mɔgɔw bɛ ɲinɛ a y'a fɔ Burkina a y'a fɔ Sénégal. voilà donc n'i nana ka na kuma ɲuman fɔ
ou un corps qui file là. Mais qui vont redresser. C'est trop tard. Sinon, les Français, c'est des visionnaires. Vous pensez que les Français ont assimilé? On m'a faut qu'il est venu comme ça. Non, toi, où y a eu? Vous avez assimilé le net. Il y a eu, on va combien? Oui, travailler. Vous avez travaillé le net. Vous avez un faut pas venir. Vous avez un peu de venali. Vous avez un peu de venali. Parce que Macron est venu jeune. Pour négocier avec. Voilà, pour que les jeunes maintenant, je ne demande pas de une femme. Donc, imagine Yves Le Drian, comme il me remet sous les mots. À tout le monde, système, alors tout va faire au Soudan français, ancien terme, Afrique occidentale. Parce qu'il va aller parce que Afrique occidentale française. Ça c'est les termes colonial. Oppression dans mais si vous mais allez bon, allez logique de Kono. Bon, c'est vous on a Macron. Ni Assimi ils sont jeunes, Macron est jeune, ça nous a fait directement. Bon, on a nous au système et Macron quand il est venu à l'université de la Burkina. Faut conseiller moi les tables au Farafinaka. Farafin denw bɛ minɛ ni idéologie ye o conseil ɲuman taabolo a tunnen don la o de to a taara ni minnu ye k'u ka taga débat monter minnu tun y'a créé a tun bɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ɲini de la olu cɛla ye bon olu fana tɛ société civile jeunesse africaine yɛrɛ ye quoi donc tu peux la système parce qu'il y a une intervention de la M. Diarra que la France est victime de sa propre politique. Il me semble en Afrique, il me semble qu'il y a beaucoup d'expliquer tantôt. Voilà, bon, voilà, c'est ça. Où est le jugu? Parce que ni un système n'a pas tabou, n'a pas quête ou la tout le monde a fallu. Il faut qu'on fasse, il faut changer. Donc il faut la reconquête. Viber nana. TikTok ni Facebook ni fɛnw nana olu b'a yɛlɛma to olu tora gamu kelen in kan bon sisan u ka jeunes n'an ka jeunes de formation militaire kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ an ka sɔrɔsiw b'u bin dugu ma u dan kalan fɛnɛ na an b'u dan kow la u nana o yɔrɔnin fɛnɛ kɔ bon donc n'i y'a lajɛ u nana wagati min na k'u bɛn'an dɛmɛ sisan o kɔnɔna la u y'an ka sɔrɔsiw ta fɔlɔ ka taa n'u ye Kulukoro des militaires bien formés ka tila ka taa fɔ k'olu bɛ t'u réformer tuguni o bɛ fɔ élu Balanzan, bon, on va nous le système, c'est pour l'armée réfréner quoi. Et on va brûler de nous rentrer pour dans la table. On va tirer. Tant on y a si, on va béganer sur l'air. Donc nous avons des lectures minké, lectures mouillées. Et les gens me non binassa. Bon, et mais quand Sugal voulait venir, à ce moment-là, pression nous sur Sugal Sili là, à quelqu'un premier ministre, à ma dire vous y dire, on a eu pression y avoir ça. Parce que tout le Sugal fait donc. Bon, les choses là, c'est une union. Bon, donc, il fallait pas. Il fallait éviter ça. Il fallait éviter. Et les choses, les Burkina, on a pas papier Fara, qu'on a nié Fara. Quand on va couper un gouvernement, on a tout bec. Et bien, vous papier thérapie, vous m'avez pas à exécuter. Ce que vous avez drone, ne pouvez qu'on a nié Fara. Donc, avec comme une libération, nous trouvons cela nié. On est né, mais aussi les noirs. C'est pourquoi Macron veut changer les mots. Parce qu'il y a un coup béquet, un jeune fort, qui a clair à fond et pouvoir issu du double coup d'État. Bon, il a tout dit. Mais ça n'est pas passé. Maintenant, il faut venir maintenant à la raison. Si tu vois qu'il évite de venir en Afrique de l'Ouest, parce que l'Afrique de l'Ouest, il est là. Il y a un moment où il va Doumbouya là. Doumbouya est plus dangereux qu'Assimi et l'autre. Ibrahim Traoré. Parce que Doumbouya est risqué mita. Président Chi, tu sais là, c'est énorme. C'est énorme. What il n'a pas eu à une grande télé, c'est là où tu trouves la Mali sanctionné. Doumbouya frontière d'ailleurs. Quoi il n'a rien construit. Tu vois, tu as oui. Autre tu as. Tiens la tienne. Avec moi. Tu m'as béni contre la voiture là. Au cours de la voiture là, il faut qu'on ait un jamana green. Quand jamana d'ailleurs. Oui, tu as. Oui, tu as dit. Tu as dandu. Tu as dandu. Donc, avec félicité là. Avec Fodi. Au niveau là. Asmi fait on va forcer un mouet à la silence. Au début même voilà. Il faut présenter quoi. À la silence, ami à la résultat. Ou de Asmi va forcer. Silence do mais résultat bi. Un France game marfama ci mouvement ci. Bon Macron sera na kana ya odi kama. Natra Guinée.
Mali révolutionnaire mun do mi hombe Guinée Mali Congo donc wala mo so akara ta kumbe Guinée comme Mali ni Guinée anwa bengele ta kumbe bon il sera crier vous il sera Mali ni ta ko nagri mo ko so nagri wadi ta Burkina fene malo ko boya Burkina won Mali mo fa ni mo ka kumbe tumbe donc ta roté fa ta en fefo bo atara yan fefene onu fene décourager no mais ci wa roté en possible bon onu ka woro le no tellement ko yu tortiri onu yɛrɛ siranna fanga ɲɛ a b'u kɔnɔ mais ils ont peur c'est pourquoi ni Kongolais lajɛ ka Gabonais lajɛ bon i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ b'u kɔnɔ mais ils ont peur mais est-ce que Faransi yɛrɛ jɔyɔrɔba la Afrique kɔnɔ bilen wa Faransi ka problème yɛrɛ min ye n bɛn'o f'i ye bi quoi aw yɔrɔ ni mɔgɔ ni ko Faransi bɛ balo anw de la moi je suis pas d'accord Français mɔgɔ million kɛmɛ i bɛ se ka tubabu 1000 ɲininka c'est une puissance i bɛ se ka tubabu 1000 ɲininka ko Mali ba u t'a dɔn n'u t'a dɔn vagabond damadɔ de kɛlen don k'anw tɔɔrɔ yan vagabond 5 n'a tɛmɛn'o kan a cayara i ka kuma latigɛ tɛ parce que i b'a dɔn an bɛ ka ɲini yɔrɔ min si tɛ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn de bɛ k'anw tɔɔrɔ yan i ka kuma latigɛ tɛ gouvernement français kɔnɔ a gouvernement tɛ dɛ c'est les opérateurs économiques c'est les business c'est les personnes businessmen de don bon donc olu de bɛ président sigi parce que sisan n'i ye ko k'i bɛ kɛ président sisan il faut des financiers maintenant o financier ninnu e b'olu ka affaire de kɛ ni iraniens bɔra France gouvernement tɛ taa feere o c'est les opérateurs qui vendent maintenant ni pétrole bɔra opérateurs de b'a feere o mais olu opérateurs de bɛ e financer e ka kɛ président ye bon donc n'i ye Libye ci cogo lajɛ sisan Libye pétrole bɛ taara mafiaw de kun quoi carrément mafiaw parce que i b'a sɔrɔ n'i ka groupe don ni pétrole bɔra a bɛ n'i ka niveau la n'a bɛ tɛmɛ i ka zone na i bɛ wari dɔ sɔrɔ nin bɛ dɔ sɔrɔ mais a bɛ taa feere marché noir la n'a feerela marché noir la o de ye Total ninnu bɛɛ lawuli sinon Total société kun binnen don n'i ye wagati dɔ lajɛ Mali kɔnɔ Total bɛɛ kun ye poussière ye oui c'est vrai bon donc Libye binnen a bɛɛ wulila parce que o pétrole bɛ siɲɛ bon o tɛ état ye quoi o ye groupe dɔ de don o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 quoi a groupe bon donc n'anw sera k'olu de détruire n'an k'olu détruire bon directement an bɛ k'an yɛrɛ c'est pourquoi Mali ka force tun ye malidenw yɛrɛ ka station minnu tun b'an bolo un moment kan i bɛ ka to pouvoir la ne delila k'a fɔ n'u bɛ ka station ninnu feere k'a san u bɛ k'a feere n'o don kelen ko dɔ bɛ nalen ni station bɛɛ kɛra occidentaux ta ye n'u n'an kɛlɛla n'u ka station datugu a bɛ kɛ problème ye a bɛ kɛ problème ye bon donc n y'a signalement kɛ bon o de dun jeu tun bɛ yen e bɛ waati la o ye station min datugu parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ baara kɛ la ni station ninnu man ca kosɛbɛ peut-être Yarawul wala ka force tun y'an yɛrɛ ka station bon donc an nana ka na essayer k'o feere an commencera k'o to u commencera k'o bɛɛ san olu tun y'o bɛɛ san sisan bon station tun tɛ kɛ an bolo bon il faut que le gouvernement continue k'an ka station tigiw dɛmɛ comme ça hali essence bɔra an de bɛ kɛ san an de b'a an ka maliyɛnw yɛrɛ bɛ essence feere dɔn an bɛ essence labɔ an b'a feere bon donc o de bɛ se ka tubabuw kɛlɛ u ka commerçants n'u ka opérateurs minnu bɛ yan an yɛrɛ kan k'u ɲɔgɔnw ladege ka se k'o ko ninnu kɛ pour ka se k'u place ta n'i ye mɔgɔ gɛn i b'a place ta. mun de tun b'i bolo ka ɲɛsin an ma jusqu'à présent. bon nin kɔnɔna ɲininkali tɛ n bolo nka an bɛ taa ɲɛfɛ. Ah, d'accord. Donc, maintenant, il y a beaucoup la France à la reconquête de l'Afrique. Et il y a la possibilité. Mais nous, les climat il fallait qu'on nous fasse tantôt. Ça, c'est vraiment inquiétant. Parce qu'il y a des sociétés d'État qui même les pétrole côté, nous pouvons exister. Parce que nous avons existé, on a force de extraire la possibilité. Donc, on a un troisième thème. Et troisième thème, il faut depuis comment d'amener la tienne la président tunisien à Ibalou Nikosube parce que migrants nous aller faire nous et nous mettre Tunisie fait car d'ici qu'à produit qu'on fait là qu'au climat pour nous trop Kosovo parce que pour la modification de la composition géographique du pays qu'on nous fallait c'est-à-dire que avant nous qu'Adama Dian est des blancs et c'est ma belle fois ici vraiment. Surtout une membre de l'organisation qui est une unité africaine. Monsieur Diawara, maintenant nous faisons vraiment. Bon, tu vois, nous faisons la donne. Voilà, bon, maintenant, parce que la pression va en Tunisie. Bon, elle fait ça, il faut nous faire des mots de chamanima. Bon, il y a un chèque de Abou. Bon, à te commis, à ce que c'est à continuer, mais comment faut me arriver à don, à erreur parce que Tunisie est droit. Nous avons besoin de faire Afrique. Africains ont mis à Tunisie docteur Sou et la Jo. Et puis Tunisie on y voit milliards de injectés par docteur Sou là. À beaucoup d'économie, bouger coup direct.
président cɛkɔrɔba ye erreur kɛ n se k'a fɔ ten parce que déjà mɔgɔw y'a ta ni vitesse fɛnɛ a y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw réagira jamanaw réagira africain jamanaw réagira a maloyara mais a tɛ se ka segin a kɔfɛ dirigeant dɔw fɛnɛ bɔra ka manifester k'a fɔ vraiment a ye kuma min fɔ a yɛrɛ ka kuma de don olu ma kɛnɛ maintenant mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɔra n'u y'u ka activiste n'u ka politicien dɔw ye a ye dɔw minɛ k'olu arrêter ko pourquoi k'olu bɔra ko ka manifester ou bien pourquoi olu bɔra ka u ka mécontentement yɛrɛ ko puis encore ko occidentaux y'u dɔw rencontrer pour que ka se k'ale ka régime renverser a ye dɔw don kaso la donc ça veut dire que a yɛrɛ déjà a paniquera a siranna mais yɔrɔ président ye fɛn dɔ ye souvent ni i ye erreur politique kɛ i tɛ se ka bɔ k'a fɔ ko a ye yafa ou bien a ye i bɛ to kɔnɔ bolo gɛlɛya kɔnɔ mais ni mɔgɔw sera ka i gɛn olu n'u ma se k'i gɛn tu vas continuer donc an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la a kɔni ye erreur kɛ mais erreur min don je crois que u b'a corriger ɲɛfɛ parce que u yɛrɛ ka parce que nafolo tɛ kɛlɛ fɛ o président ni e kɛlɛ kɛ mɔgɔ dun balo de bɛ inflation de b'a kɛ inflation belebele de bɛ voilà donc gɛlɛya bɛ yen gɛlɛyaba de bɛ tunu n'a ma ye ko gɛlɛya bɛ yen bon il est obligé ka segin a kɔ parce que population de tɛna to yen bon ale yɛrɛ ka jamana in sigili depuis u ka président kɔrɔ in binni fo ka na bila bi la il me semble que a ma se ka politique ɲɛnama de ta k'a bila sen kan voilà Ben Ali binnen ka na bila bi la a ma se ka mɔgɔ ɲɛnama de a ma se ka politique ɲɛnama sigi sen kan min bɛ se ka jamana yɛrɛ basigi parce que n'i y'a jateminɛ Tunisie yɛrɛ an t'a ye sur la scène politique africaine a t'i ye kosɛbɛ quoi i n'a fɔ jamana tɔ Algérie ni Maroc ninnu bɛ cogoya min na ale t'o cogoya la tan quoi la Tunisie est trop isolée mais an bɛ Tunisie dɔn cogoya min na i n'a fɔ monsieur Diawara y'a fɔ cogoya min na ka to ka taga ka t'i furakɛ kosɛbɛ ka segin ka na alors que la Tunisie n'i y'a jateminɛ sur le plan touristique non c'est énorme u bɛ se ka mun ladon a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban parce que n'i y'a ye anw farafin bɛ bouger ka taa yɔrɔ o yɔrɔ nɛɛma de bɛ yen nɔ ɲininkali dɔ b'i bolo ka ɲɛsin ma o kɔnɔ na. bon ne kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ a la généralement n m'a fɔ a bɛɛ suraka caman kɔnɔ ko olu tɛ farafin ye généralement ci caman tɛ farafin fɛ bon suraka jamana ninnu na i n'a fɔ Tunisie ni fɛn Algérie Maroc fɛn ninnu na Saoudia jamana ninnu i bɛ nin problème de ye nɔ tuma bɛɛ a fɛn ninnu kɔnɔna na donc an bɛ se k'a fɔ cogo min na komi monsieur Jawara y'a fɔ cogo min na a kɛra fili ye fama a binna fili kɔnɔna na donc an bɛ se ka fɔ est ce que a tɛna komi i yɛrɛ da sera ma a bɛ soulager kosɛbɛ u ka économie kan donc maintenant qu'est ce qu'il faut faire mun de kan ka mun de kɛ sisan walasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. bon ko ma mɔgɔ gɛn. a ma mɔgɔ gɛn. non ma mɔgɔ gɛn n'anw de ko ta ni force ye k'ala siran o fana ka ɲi. fo Guinée président ye avion bila ka taa ka ressortissant dɔ ta ka na n'a ye an yɛrɛ fana ka cɛmancɛ fɛn kan n'o ye Assimi Goïta ale fana tun ko ko maliyɛn minnu bɛ fɛ ka segin ka na il me semble que fɛɛrɛ tun bɛ se ka sɔrɔ k'olu bila ka na. est ce que avion dɔ ma ta yɛrɛ. voilà donc n y'a kɛ cogo min na bon nin fana ka ɲi ka agir bɛɛ bɛ pression k'a fɔ i ta y'i ka jamana an fana ta y'an ka jamana ye donc ni nin kɛra a bɛ a to a bɛ siran dɔɔni parce que diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ balo ɲɔgɔn na de mɔgɔ si kelen tɛ se ka taa diɲɛ kɔnɔ finman ni jɛman a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de Tunisiyɛn caman bɛ yan komi u b'olu fɛ yen n'a fɔra k'Afiriki fan bɛɛ k'a ka Tunisiyɛn woloma finman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bila ka taa o fana o jama ka ca dɛ bon donc président ne bɛ se k'a fɔ dɔrɔn a ye erreur kɛ mais an ka mɔgɔw fana réaction min kɛ o fana b'a to patriotique de don o fana b'a to jamanaden minnu fana bɛ yen a kɛra Tunisie a kɛra jamana o jamana ye ka bɔ k'an ka autorités bɛ yen désormais ni ko o ko n'a kan k'an ka mɔgɔw sɔrɔ k'a fɔ ko on est prêt ka taa an ka jamanadenw ta ka na a bɛ na hakili sigi fana parce que faut pas an ka maliyɛn l'extérieur ou bien an ka farafinna jamanaw an ka ɲɛmɔgɔw fana ka to ka ko mana na k'a négliger parce que mɔgɔ ninnu filɛ arabu ninnu caman bɛ yen nɔ caman bɛ criminel don n'i y'a lajɛ Arabie Saoudite Kuwait Dubaï u bɛ farafinw maltraité cogo min na même Maroc u bɛ mɔgɔw maltraité cogo min na bɛɛ b'a ye ni muruli kɛra f'a k'a jira fana k'a fɔ k'a ye mun ye. a vidéo bɛ kɛ u bɛ farafinw maltraité. je vous donne un exemple lorsque un jour ne ka voyage la sur le Burkina frontière la CEDEAO ko don min na ko sanction dɔrɔn o dugu Assimi ko su bɛɛ ko k'a datugu Burkina polisikɛ ko ne ma ko mais ko vous votre président vous n'avez pas de maire. Vous n'avez rien. Maintenant seulement sanction, vous avez fermé votre frontière. Pourquoi vous Mali à la frontière d'Atou? Pourquoi vous êtes en boulot? c'est pas possible. Bon, maintenant, pourquoi vous avez dit non, mais
Assimi y'a kɛ n'an bɛ sa an bɛ sa parce que an bɛ fɛ k'o fana goûter parce que an ka Mali maracogo kura in na on veut tout expérimenter sa ni ko embargo an ma deli k'o kɛ an b'o don o kɔnɔ sa n'an donn'o kɔnɔ an ma laɲini b'a la an y'a ye foyi tɛ yen foyi foyi tɛ yen wa ni tubabu ko wɛrɛ an bɛ sɔn o fana ma u ko i ma fana wari tigɛra voilà a bɛ fana c'est pas normal mais on a vécu voilà n ko bon an ka gouvernement kɛ gɛlɛya kɔnɔ cogo n'a ye fɛn fɛn fɔ an b'an dɛmɛ bon ni min don an b'o fana dɔn ce qui fait aujourd'hui les Maliens on peut dire que nous sommes aguerris parce que Sunjata ninnu ka temps baro bɛ fɔ a fɔ ko don dɔ fana kɛra ko y avait un militaire ici Assimi Goïta u ko sanction dɔrɔn a y'a datugu bon Mali sanction n'an taara embargo la ça c'est des histoires olu de ye histoire ye olu de bɛ fɔ olu de bɛ ancien denmisɛnninw kun c'est pourquoi hali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin wagati in na on doit tout faire pour que ka se ka a gɛlɛya ka supporter ça va nous grandir parce que gɛlɛya bɛ na ni hakili de ni gɛlɛya nana i la i kan ka kɛmɛ i tun bɛ 200 dun ni gɛlɛya kɔgɔra i bɛ 100 dun bon donc ni gɛlɛya n'o tɛmɛna n'a nana tuguni i bɛ segin tugu kɔrɔ la bon sinon i bɛ taa i ka gɛlɛya kelen kan donc i bɛ dege économie na an bɛ 50 c'est pourquoi an ka jigin 50 la tɛ fɛngɛ c'est pourquoi hali den fitinin n'a bɛ taa école la n'i bɛ to ka 20 d'a ma i bɛ tan d'a ma i bɛ botini dɔ d'a ma i b'a fɔ ka to ka fila bila a kɔrɔ 5 ko n'a cayara i bɛ moto sama d'a ma bon donc denmisɛnnin deger'o la hali n'a kɔrɔbayara a bɛ kɔrɔbaya n'o idée ninnu ye parce que a b'a fɔ ko wari mara de ka ɲi k'ale fa tun bɛ bɔti d'ale ma ale fana b'o fɔ hali a denw ɲɛna mɔgɔnafin bɛ mɔgɔ former de gɛlɛya bɛ préparer komi hɛrɛ fana bɛ préparer a bɛɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye exactement ok bon n'i y'a jateminɛ ne ye n kun panna yɔrɔ dɔ kunna projet de constitution kɔnɔna la i bɛ yafa n ma monsieur Diawara o ye cour constitutionnelle nin hakili tun bɛ fɛ ka ɲininka parce que ne yɛrɛ bolo cour constitutionnelle nin ale tun man ka ye nin projet de loi in kɔnɔna na e maa min bɛ na ni waatini ni élection dɔrɔn bɛ est ce que nin tɛ kɛ wari dunda de ye n'i y'a jateminɛ bon en réalité i bɛ tribunal fana na i bɛ tribunal la jugement juge olu da man ka bɔ foyi de la parce que pourquoi o fana fanga ka bon jamana ko la quoi olu de bɛ droit dɔn olu de bɛ ko fɛsɛfɛsɛ n'i ye papier sɛbɛn ka na n'a ye o papier n'olu y'a woloma o bɛ se k'i minɛ n'a ye tuguni parce que déjà sariya bolo kɔgɔlen b'olu mais san naani bon san duuru de tɛ san duuru de tɛ mais moi je pense que entretien bɛrɛ ka bon o ka ɲi a kɔnɔ parce que a tɛ fɛn tiɲɛ jamana ye i b'a dɔn jamana problème yɛrɛ ye mun ye jamana problème ye organisation de sinon ni fɛn bɛɛ b'a togo la bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛ jamana yɛrɛ tilankun ye sɔrɔ de mɔgɔw b'an ka lafiya de n'i bɛ dumuni min nɔfɛ i b'o sɔrɔ ni wariko kana i sɔrɔ jamana ko yɛrɛ la foyi man ka manquer jamanaden na c'est pourquoi quand tu vas en Europe même ceux qui sont malades u bɛ sara ta kalo denyɛrɛnin a n'a ka droit den tagamalen n'a ka droit bɛɛ n'i ka droit bon donc anw kan k'an yɛrɛ ɲɛ de k'an ka sɔrɔ dilan k'a bɛn an yɛrɛ ma bɛɛ ka wari sɔrɔ si kana ɲɛmɔgɔ si t'a fɛ bon o de gɛlɛya b'anw kan yan an ka problème yɛrɛ bɛɛ y'o de ye parti politique dɔw tɛmɛna olu ko ko n'olu de sigira k'olu bɛ miliyɔn kelen di an ma kalo dɛ ou bien san o man bon maintenant sisan mɔgɔ min y'o fɔ n'o modèle fɔra souvent il faut poser des questions parce que pourquoi quand quelqu'un parle il faut le pousser à développer parce que i tɛ se ka na k'i b'anw mara ni kuma vague ye bon donc e b'a kɛ ni dalu min ye i b'o de fɔ an ɲɛna n'a ko non n tɛ se k'o yira e bɛna kɛ ala de ye i bɛna kɛ anw ye i b'a ɲɛfɔ an ka faamuya sɔrɔ a ko la kɛlɛ ko tɛ e de ko k'i bɛ miliyɔn kelen d'a ma i b'a wari bɔ min a bɛ ta cogo di a bɛ créer cogo di il faut nous donner des explications tout de suite ne ko n bɛ Mali dilan n ko n bɛ région développer ni stratégie bɛ n ko k'a développer très simple bon o plan yɛrɛ fana kɔfɛ ni ko ko ka Mali yɛrɛ jɔ malidenw bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mankan tɛ yen ni mɔgɔw bɛ tagama f'u ka tagama ni fierté o fana stratégie bɛ anw bolo yan Mali bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ Mali bɛɛ parce que pourquoi ne t'a dɔn ko n bɛ wari di mɔgɔ ma ne bɛ Maliyɛn bɛɛ de don baara la parce que baara bɛɛ sans exception parce que dɔ an bɛ Gawo de kɛ capitale filanan ye i b'o bɔ fo Gawo deuxième capitale du Mali deux fois Gawo Ségou kara ye gosi Conakry fo Gawo a bɛ bɛɛ cɛncɛn kan ka taga mais Gawo c'est le Mali n'i bɛ Riche wele ka na i bɛ kuma ba de f'u ye ka fɔ k'a yɛrɛ bɔ Conakry fo Gawo maintenant aw bɛ bɛɛ ravitailler f'u ye donc i bɛ goudron bɔ Gawo ka taa Burkina ka goudron bɔ Gawo ka taa Mauritanie ka goudron bɔ Gawo ka taa Algérie donc goudron bɛ fɛn na déjà Niger Gawo
mana bi go division capitale ka école de métier créé Gao. Mana école de métier tout ce qui veut apprendre des métiers à école bébé jo Gao. Beta kalange. Mana sa Tombouctou on be ke farine usine parce que alkama de be dire ani blé be transformer na fara alkune blé camion fa ga bora risla ou ata Dakar kana alors que blé nyero chamane muru ni assurement ki c'est vrai mais il sur au conseil islamique Djogao et Tombouctou le conseil islamique parce que 333 ça avait mal là le conseil joye ka ko sunke bamar mawde Tombouctou ci ga goudron glay maintenant ça n'y ok il a fait un délocalisé voilà donc maintenant n'y ok fin décentralisé voilà maintenant projet de développement moi je suis pour Tamaro c'est le secteur de développé Tombouctou maintenant ça sur la 333 ça avait mal drôle là ka valeur don do la ka misri baro jo kene baro ga ko na no mawludu ça va nous donner beaucoup de milliards Jean festival mais goudron belebele de glan ko bamaramo de gana Tombouctou maintenant goudron pas la goudron là bon directement il est sur ça la Kidal au direction du pétrole et des mines il est directeur signé maintenant si ça tawdeni ko zone pétrolière et pétrole chama ne bi maintenant ça mopti au pêche et élevage et tourisme c'est vous il est sur la première zone militaire. Maintenant, chef d'état-major de l'armée, il est un hélicoptère qui est dans et il est en dirigeance. Bon, maintenant, c'est ça. Pour cela, il fait ça, basé ici, nous y a un t-shirt. Ouais. Couton et bien. Maintenant, si vous avez ça, pomme de terre, ani jurement ni jus d'orange nous de glace. Quel est le goût quoi? Le gros bébé tient à quel goût quand tu as joué. Maintenant, ça, le gros bébé qui a tourné, ça fait un allemand pétain. Voilà. Kai. On devait gagner chimani caro. Si ça me numéro du Sahel, on devait gagner 600. Et un baran de nous est clair. Donc là, commerce développé, n'arabé sans pétrole, plus de 7 puits de pétrole de Ménara. Donc, on va finir exploiter. Bon, maintenant, ça, bon, on s'en casse, on va me faire souvoir. Assemblée finit faire souvoir. Base militaire finit délocaliser, on fera souvoir. Donc, on devait la voir sous il est temps. Voilà, donc, il est temps. Ni au cas il est temps, quand on bouge. Maintenant, le secteur nous développé au niveau. Ni barrière de est-ce qu'il y a jamana woro la kasoba do ko na fa mali tam to ka ke puire tam aka ka maltel plan aka di maltel dam ko diwo parce que lu be ele ma ndro maintenant ka ke téléphone parce que je mali la ambe tan téléphone donc il faut les donner cette chance car on aménager ka ke téléphone inférieur ça c'est bien an ka kuru mɛni ka se cɛ ma sabu an tun ye waatinin di ɲɔgɔn ma monsieur Diallo a sera dimanche politique mɔgɔw u b'i fo kosɛbɛ an ye faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ parce que an y'a ye k'a fɔ parti lumière pour l'Afrique a ka lahaliya ye mun ye ka ɲɛsin jamana ma an y'o ye yiri ɲɛnamabaw de don u ma parce que a filɛ ka mun développer tantôt depuis ne ye animation daminɛ c'est pas parce que me ka flatter mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ a ka projet de développement ka développer ni kosɛbɛ fo ka se nin na fo ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔna na parce que nin dɔw yɛrɛ rêve de ye quoi parce que ni projet de développement ti mɔgɔ min bɛ hakilina t'i bolo dɔrɔn c'est pas la peine a bɛ ka min fɔ ni ala ye fanga nɔgɔya n'a sera ka kɛ hali ni 50% kɛra alhamdulilayi n b'a fɔ mali bɛ kɛ États-Unis an kɔni an b'a yɛrɛ sɔrɔ donc an bɛ parti la lumière pour l'Afrique an b'a fo kosɛbɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'i kɔ i ka foli la nin plateau sanfɛla la yali dakuruya jumɛn b'i bolo ka lase an ma yanni an ka wuli bon o ye halisa ka continuer nin na parce que a ka mɔgɔ ɲɛnɛmaw ɲini ka n'u yira inchallah parce que mɔgɔ b'a fɔ ko jɔn kan ka taa min bɛ kuma ɲuman fɔ kɛ dɔw ka b'i faga dɔw b'a fɛ ka sukaro ni tulu ni malo ni sɛw ni jɛgɛw d'i ma sɔgɔmada fɛ ka kilimu k'i ka so la dɔw ka b'i faga i bɛ taa jɔn ko b'i ka taa tile kɔrɔ baara kɛ les gens viennent faire les débats maintenant ɲuman bɛ wolomo de kɔnɔ ou bien bi bon donc mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ou bien n bɛna bɛɛ ɲiniyɔrɔ ta ou bien n bɛ dɔ fara bɛɛ ka sɔrɔ kan i b'a kɛ ni dalilu minnu ye fo ka taa kɛ journaliste a y'o ɲininka a y'o ɲininka ka développer ni ma sɔn ka développer bon faut pas développer parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ ka taa ala ka hinɛ a la a b'a fɔ ko n y'a fɔ n b'a kɛ inshallah n y'a fɔ est ce que ala ka hinɛ ko mun i ye mun fɔ inshallah
mbake godo am na ngani nga ola afro diba bege telo male un fierté male un content male un uti ko diba du make diba bi make do tiga che godo ko de question ana kene abdimale no possible parce que ani monsieur Jawara soro aya ka parti lumière ne ayo aussi pour faire ani objectif nous bola pour faire uma anya ndama projet de constitution final nous dira anga jama kunti manu anga chema fara no colonel Assimi Goïta oui tare parce que fin chama ile mana kono ani Francis Jamana kunti aye visiting ke farafina kono na dans Afrique centrale là ani Tunisien ka président na film ke kada racisme kan kosebe moi ya fuli bi bulu kan yesa ngo kuma di bulu sana na kuma ci na we fuli ani tamni ke kay shi allemand kosebe ami ka ci be black ani ski kana ambaru ka akino di ya bara de fen mun ka vraiment a jara yamba fuka barkana mun fana skele men wati na ka la jaya jabran no mo fuli ni tamni de ka ani shi u bela jigem ka foni ala sono ka to ka teleso mandla no ineftive ala sono dimanche di fa ko ami on so kana gele inshallah ne ba fu ko sube ni bali seken balu ka parti lumière pour l'Afrique nous et au président nous monsieur Jawara Seydou Di Martin donc amba fu ko sube ani parti din ani mawma ni be ka jamono ni jugorma dondo nous et chama jefanga yi amba fu ko sube donc ala yi birana tugam na ma ni ala fe watina na taw fana ko irana assalam Kanyami,